بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين Ambalma al-Islam balma DMS TV jaka suma fle baga bela jeni malikono ani malikoka ame masawala subhanahu wa ta'ala foga barkada ka walen mando ko subaba ga Allah subhanahu wa ta'ala di barkada masai o temene ko fe nema yini ni kishinin barka yini chama mo ina Allah subhanahu wa ta'ala fe akoke kira kuntigi ka Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammadu mini salla ka shenkele ala naga meleko be sole ka shenta Muhammadu mini salla ka shenta ala naga meleko be sole ka shenkeme Muhammadu mini salla ka shenkeme Allah subhanahu wa ta'ala naga meleko be sole ka shembakeli ni ala naga meleko la mam ga shem bakelo tigi kanara ga jahannama kangu torma ya rabbi ala kanena o bela jeni kanda kala somi ga foyo ka bismillah ga emission mandi kenega wal ma ga jemu ga mandi nan ka mako don ma ga kene wal ma wajulu gelaw ga kene don ma ga kene jemu ka mine DMS TV nyama ya su ala be kasi awma doga kulin doga ko ambe don ma wele don ma ga munu ga donu sege segelen ko fe ambulo aminu la sigini sijo normal kono hukum kon na nga don ma ga bado ba ambulo bi ante kuma janya ambe kuma dama ka togo ana jamu fo ana be bo sigidam na inshallah tabaraka wa taala karamogo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh togo ani jamu ne togo Sekou Souare al fakiru ila Allah Sekou Souare al fakiru ila Allah ala kan sababa be ami alhamdulillah balma aslama balma DMS TV jaka so ma fle baga bela jene malikono ani malikoka amba yina fe aka abonné page ka aka aimer aka partager ko sababa ke baran mega ke awde okum konna nga kramgo ke ba nga don maga ba al ustaz Sekou Souare nga don maga badu nga madrasa kramgo do wajul kala do malikono ani malikoka ni Sekou Souare fo nyama ko rakaw fe adulente ko sebe inshallah mina bul temunga walma mina bul mawdum ka ode ramadan sungalo ire muye ani nafa ba jumo be surala ni qur'ana ya jumere na sungalo ko kisala karamgo bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam nas'alullah an yataqabbala ibadatina wa an yaj'alana min ahli jannah sinsin ko fe ni dalba masato hoye alam ya damne no ala balaba an solilen ko fe ala kira kan sallallahu alaihi wasallam ala ka kishin ne maka ala kira anaka so dungube anaka sahaba nyuman be ani mo no tura ala kira la fota se alkama jodoma an flebraw an baw be fu ni islam ya ka fuli ni sijo banya to DMS TV naam ni ala sona ala ka ke te barka mai amin barka bi duni na kadaka ka donba wele kana kuma ala ka diine ka sijo min sona ka olu ire soa siga fo itala mba ina ala fa ala ka barka do awla amin sabu ni barka do awla diine bi korota azizi yen ngali mina ajaranye amina doni fo o sungolo inka nafa munun ba ala ani ko na haya munun nana ala opmana odi kama ala kira ya fanye sallallahu alaihi wasallam akwa ramadan awwaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa akhiruhu itku mina rakaba akusungolo ere mi no fla ambulo ni kwa kli folo ko we hinedi wa achamanche no ya kli tanduri ko oye jurmu ya fai kwa laba ko oye ka mo kan hon ya ka bo janimema ni sungolo tetinu so kalushila ore kama ala ko minga seko talendo akoya ayyuhal ladina amanu كتب عليكم صيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أكو من كو أو دليل ني على لا نيامي بشو أسو يسلام دي شو ما جاغو كافر كاو كو ني سمولو جاغو يا أو كان ina fo nya jagu ya manton temenun ka parce que manton temenun nabi Musa manton Isa manton Ibrahim manton luka shungu majugo on tai ulu me shuni tle deta ala kira yɛrɛ nana do kɔnɔ koyi ala kira nale Madine solo fardayara ala kira ka Madine di sallallahu alaihi wasallam aziz ni ayam blaka kuma ala ka dine ka aw nana aw na yɔrɔ la
a kana sigo la dɛ mun ko wa anangu aw nana aw na yɔrɔ de la alakira nalen Madinɛ sunkalo wajibiyara n'o tɛ k'a to Maka sunkalo ma wajibiya a ye Maka kɛ san 12 dɔw ko san 12 laban ka don san 13 la a y'o bɛɛ kɛ la ilaha illallah la ilaha a ma foyi kɛ Maka dugukolo sanfɛ ni kalimatu shahada tɛ Allahu akbar o de kama kalimatu shahada dira alakira ma dugu ma a kana sigo la dɛ o tuma na alakira a tora Maka ka taa ka taa Jérusalem ka bɔ Maka ka taa Jérusalem seli tara farda alakira ka sanfɛ nga seli baara ma kɛ fiyewu Maka fo a nalen Madinɛ de parce que a ka hijira ani sanayɛlɛn donna ɲɔgɔn na o tuma alakira sabatilen Madinɛ sunkalo kɛra farda ye alakira kan Madinɛ ye dɔw ko a taalen san 2nan sunkalo fardayara Madinɛ de o dun y'a sɔrɔ ala ko kɛma kutiba alal lezina min qablikum nya jagoya mɔgɔ ka minnu kɔnɔ anw ye mandenw tun bɛ sun u tun bɛ sun ni tile de ta o kɔrɔ u tun bɛ sun tigɛ ni tile binna ni sun tigɛra dɔrɔn dumuni tɛ yen bilen su bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o tuma na o yɛrɛminɛ in na ka tile fara a kan fo kana tile bin i tɛ maga i muso la su fɛ i tɛ foyi kɛ su kɔnɔna na kira ye su jagoyara ala kira k'o cogo de la nga azizi sahabaw kun bɛ ka continuer n'a ye ten mantonw tɔw kun b'a kɛ cogo min na sahabaw yɛrɛ kun bɛ ka continuer n'a ye ten de nga sahaba dɔw bɛ yen su fɛ olu musow dacogo bɛ gɛlɛya dɔɔni olu b'u keleku dɔɔni n'u y'u keleku u bɛ na ala kira ka kɛrɛfɛ diinɛ baro la o tuma na caman bɛ yen nɔ ka sufɛla tiɲɛna a bolo mais ala kira mantonya kama ala ye aya jigin ko uhila lakum rafasu leilata siyami ko sunkalo sufɛla n ye kafoɲɔgɔnya daga aw ye ko mais ko alima la annakum kuntum taqtanuna anfusakum ko mais aw kun bɛ k'aw yɛrɛ janfa ala b'a kalama o yɔrɔ la sahaba caman ma se ka nkalon tigɛ o tɛ nkalon tigɛ sahaba dɔw wulila ko ko nin diyara anw ye koyi su bɔli a la k'an muso dagara an ye Muhamadu nin diyara anw ye n'o tɛ anw yɛrɛ ye sufɛla tiɲɛna anw bolo sahaba dɔ wulila n tɛna sahaba tɔgɔ fɔ a tiɲɛna ne bolo sahaba wɛrɛ wulila n tɛna sahaba tɔgɔ fɔ a tiɲɛna ne bolo mɔgɔ taara se fo mɔgɔ 70 ma sahabaw la minnu tun bɛ kow kɛ sufɛ alakira mantonya kama sufɛla bɔra a la ko el'ana fabashiruhunna sisan kɔni a ye mɔgɔw musow la sunkalo tilefɛla la alakira kama ne ala bɛ sufɛla bɔ a la n'o tɛ o tun t'a laada ye su ni tile de kun don nabila musa ninnu bɛɛ y'a kɛ ten isahaka ninnu bɛɛ y'a kɛ ten yakubaw y'a kɛ ten an fa adama y'a kɛ ten mais muhamadu e mantonw kama muhamadu kama n ye sufɛla bɔ a la o tuma na n'anw y'an su tigɛ dɔrɔn anw bɛ to lafiya la sa ka su bɛɛ kɛ lafiya la fo fajiri n'an suna sa ni tile binna an b'a tigɛ o de kama ko kɛma kutiba ala lezina min qablikum ko ka kɔ aw ye ko su kun wajibalen don mɔgɔw kan a ko nka la'allakum tatakun a ko sunkalo o de bɛna kɛ sababu ye tuma dɔ la n'aw suna aw na ala ɲɛsiranya sɔrɔ ala ɲɛsiranya sun de b'o sama ka s'i ma sabu n'i kɔngɔ la ni mɔgɔ tɛ ala ye fiyewu fo ka kɔngɔ Allahu akbar Aziz ala ye fɛn fɛn dan k'a bila dugukolo sanfɛ adamaden de kana ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye adamaden i ɲɛ bɛ kulu la adamaden ka farin ka tɛmɛ kulu kan adamaden ka kana ka gɛlɛn ni nɛgɛ ye a kana ka gɛlɛn ni tasuma ye adamaden ni tasuma a tɛ se tasuma ɲɛ ala ye fɛn bɛɛ da adamaden kan a ma ala dɔn nka tumana min na ala ye a lajɛ adamaden bɛ se ka ne dɔn cogo di a ye kɔngɔ bila a kan a y'a bila janɛmɛso dɔ bɛ yen ko beitul ju'i wal atash o ye janɛmɛso dɔ de ala ye nin bila ye san 100 o y'a sɔrɔ a y'a bila tasuma la ka dɛsɛ ni m'a dalakan bila a y'a bila beitul atashi wal ju kɔngɔ ni minɔgɔ so ala y'a bila ye min na ka sɔrɔ ka nin wele a ko nin na yan nana a ko ma na ana ne ye jɔn ye a ko e ye ala ye ne yɛrɛ ye nin ala tila k'a bila o minɔgɔ n'o so kɔnɔ san 100 a kɛra san 100 ye k'a labɔ ni e ye jɔn ye ne yɛrɛ ye jɔn a ko i ye ala ye ne yɛrɛ ye nin de san 100 sabanan ala y'a bila ye k'a labɔ a ko walahi e ye ala ye ne ye ka jɔnni jiyasilen de ye o ma ala nana ye min bɛ se ka hadamaden dusukun magaya
min bɛ se ka ala jɔnya sama ka se hadamaden ma fo kɔngɔ ni minɔgɔ o tuma kalo kelen tar'o la sa k'o di ala kira mantow ma an ka se ka ala don o kɔnɔ faama minnu bɛ yen u dusukun ka magaya ni ala tɛ foyi tɛ se ka faama nafolotigi bila kɔngɔ la a b'ale bolo f'i ko falen don jiw la poche falen don banki falen don ala de b'ale bila kɔngɔ la o tuma n'a kɔngɔra a n'a dɔn k'a ka jugu a sigiɲɔgɔn fantanw a hakili na t'olu la dɛsɛbaatɔ minnu bɛ gidɔnda la a hakili na t'olu la a ka biro kɔnɔ baara fantan minnu bɛ samara jɔsi la yen fantan minnu bɛ so jɔsi la yen minnu bɛ ɲɛgɛnko la yen ale hakili na t'olu la ko walahi an ye kalo kelen min kɛ nin kɔngɔ in na o kelen de bɛ ninnu na a na balo di fantanw ma aziz nafolotigiw bɛ yan olu ka miliyɔn kelen kelen ni diɲɛ don a tɛ foyi k'u la miliyɔn kelen k'a ni don diɲɛ don o don fo ka taa s'u saya ma n'u ye san 100 balo a tɛ foyi k'u la a tɛ foyi tiɲɛ nka olu dusukun jalen don nafolow bi banki la nafolow bi so kɔnɔ a bɛ biro kɔnɔ a bɛ mobili kɔnɔ dɔw ka buwatakan de falen bɛ miliyɔn caman na poche falen b'a la biro falen sokɔnɔ falen b'a la ala ko pour que aw dusukun ka magaya kalo kelen in ne y'o diyagoya bɛɛ kan fantan ni faama an bɛɛ bi jɛ nin na ko tari aw na sira ala ɲɛ aw na dusukumagaya sɔrɔ parce que ala ɲɛsaya min filɛ nin ye minɛn damadɔ don minɛn damadɔ a walawala ni sanna ala ɲɛ a ti ɲɛ ni baara damadɔ tɛ takuwala ala ɲɛsaya yɛrɛ hiya sɔburu o minɛn fɔlɔ ye sabali ye ni jɔn siranna ala ɲɛ dɔrɔn a bɛ sabali nafolitigiw dun kaana ka gɛlɛn ni u musow y'a k'u la u tɛna a dabila n'u denw y'a k'u la u tɛna a dabila ni baarada y'a k'u la u tɛna a dabila o tuma ni sun ye ala ɲɛsaya sama ka n'u ma dɔrɔn sabali bi sɔrɔ ɛlɛafu ni ala ɲɛsaya di mɔgɔ min ma i bɛ kɛ yaafabaga ye yaafabaga maa si tɛ yen k'e bɛ siran ala ɲɛ k'i tɛ yaafa n'a fɔ ko ala ɲɛsaya minɛn caman don dɛ minɛn kelen tɛ dɛ i bɛ yaafa ni maa min y'i fa neni i bɛ yafa o ma ni maa min y'i ba neni i bɛ yafa o ma walahi ala ɲɛsayabaga i mana fɛn o fɛn k'a la sisan a yafalen b'i ma hali n'a y'i minɛ a muso kan n'a m'e tɔɔrɔ a m'ale tɔɔrɔ lahara kungo de y'o ye o ale bɛ mun kɛ n y'a to ala ma yafa n'i yafara datigɛndala o kun tɛ bilen n'i yafara tuma bɛɛ i diminen don o kun tɛ bilen n'i yafara e ɲɛda bɛna fɔ suta mobilinin bolila o kun tɛ bilen i b'i nisɔndiya i yafalen don maa min y'i fa neni maa min y'i ba neni maa min y'i muso jɛlɛya maa min ye ko bɛɛ ta k'a ɲɛsin i ma ni ala ɲɛsanya sɔrɔla dɔ i b'i yafa maa min y'i ka nafolo tiɲɛ i b'i yafa a ma maa min nana hali i sigilen sɔrɔ ka tɛgɛ fara i ɲɛ kan ala ɲɛsanya b'a yira i la k'e ka yafa ayi maa si tɛ kɛ ala ɲɛsanyabaga ye k'a bɛ bolokuru la ayi maa si tɛ kɛ ala ɲɛsanyabaga ye k'a ni dɔ bɛ datɛgɛndala la a yafalen don jɔn bɛɛ ma o tuma ni ala ye ala ɲɛsanya di maa ma a bɛ yafa nɔgɔya i ye a minɛn sabanan ala ɲɛsanya minɛn sabanan tawadu o ye yɛrɛmajigin maa si tɛ yen k'o bɛ siran ala ɲɛ k'a kuncɛ ka bon إما يألك وإباد الرحمن الذين يمشون على الأرض حونا وإذا خاطبهم جاهلون قالوا سلاما الله أكبر كل هذا جنوم ولو تماشين يدربوا سمالني بنيا مدرسة جنيا مدرسة دوني مدرسة على تنيا مدرسة على ديس على يسنا بكسر بيه كاموسو a bɛ taama dugukolo sanfɛ dɔɔni dɔɔni n'a bɛnna ni mamana ko min ye a sen t'o la n'a ye foli bila a la a b'a ka foli jaabi a t'a yɛrɛ bonya o ma a b'a ka foli jaabi tawadu a majiginen don a majiginen don a ka du kɔnɔ a majiginen don misiri kɔnɔ a majiginen don baarada la a majiginen don kɛnɛma ni ala ɲɛsanyabaga jɛra baara o baara la e ka tɔɲɔ min yɛlɛ a la ale tɛ s'i ma yɛrɛmajigin o y'a ka minɛn ye ni ala ɲɛsanya minɛn naaninan ye jumɛn ye el haya o ye maloya ye Aziz sun de bɛ nin bɛɛ sama ka se mɔgɔ ma sun bɛ sabali sama ka se i ma sabu sun de bɛ na ni ala ɲɛsanya ni ala ɲɛsanya nana dɔrɔn sabali bɛ na yafa bɛ na yɛlɛmajigi bɛ na a naaninan o ye maloya ye an bɛ jɔn ye alhamdulillah summa alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu alal mustafa an balima alisilamaw balima DMS TV Jakaso mafilɛbaga bɛɛ lajɛlen minnu bɛ k'a lajɛ Facebook siraw kan YouTube siraw kan Instagram siraw kan hali TikTok siraw kan an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka nin page ni aw ka aimer aw ka partager aw ka abonner a kan ko sababu kɛ an bɛ ka sɛgɛn ni jija ni fɛn fɛn kan bɛɛ bɛ ka kɛ aw de ye an ka karamɔgɔkɛ an n'an balimakɛ an n'an ka ustazuba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an n'aw tɛ dunanya a tɔgɔ la n'o ye al ustaz
Segu soirée ale de b'a bolo thème mun bɛ ka boli thème b'an kan o de ye Ramadan ye ni sunkalo ye a ye yafa fɔ ka hinɛ fɔ ka nafakatu caman fɔ halisa n'an karamɔgɔkɛ b'a bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ kuma d'a ma ka tɛmɛ n'a ye halisa Segu bisimila. Alhamdulillah halisa ala ɲɛ siranya su min b'o sama ka s'i ma ma tila a la. Ka d'a ye ni siranna ala ɲɛ ni sun ye ala ɲɛ siranya sama kana jɔn dusukun ma a bɛna minɛn duurunan min d'i ma le adululi ladiriya. E tɛ se ka to sun na abada k'e bɛ taa sobiye calculi e tɛ se ka to sun na abada k'e bɛ ji kɛ tulu la k'a feere e tɛ se ka kɛ sun na abada tare ma kuma faamu k'e bɛ jɛnɛya kɛ e na ladiriya dɛ e tɛna fɔ facture signé k'i to sun na abada sun bɛ ala minɛn wɔɔrɔnan min di mɔgɔ ma ihsan o ye ɲuman ye sunkalo kɔnɔna na ni anw tɛ yan balo de bɛ gɛlɛya yan an ka sunkalo ye balo gɛlɛya ye commerçant caman bɛ yen olu bɛ minɛnw ta k'a bila so kɔnɔ k'a gɛlɛya sunkalo la mais makan n'i taara yen alikaba da bɛɛ bɛ yɛlɛ a da bɛɛ a da ka ca da 100 a da kelen o kelen n'i jɔra yen ni sɛ tobilen bɛ bɛn a da kelen o kelen n'i jɔra yen ni nɔnɔ sumalen bɛ bɛn o tuma makan jamana kɔnɔ sunkalo kɔnɔ fantanw bɛ balo fo fantanw b'a kanu ko hali san bɛɛ tun ka kɛ sunkalo ye makan kɔnɔ hali sisan o tɛ ala kira ka waati ye dɛ maa si tɛ balo san sunkalo la ɲumankɛlaw bɛ wuli k'u jɔ sunkalo de la ka wuli k'u jɔ kosɛbɛ parce que sun bɛ ɲuman sama ka na s'u dusukun ma a minɛn 7 ye jumɛn silatu rahimi sinjitugu e bɛ sun na e n'i balimakɛ datigɛlen bɛ ɲɔgɔn na e bɛ sun na e n'i tɛnɛmuso datigɛlen bɛ ɲɔgɔn na e bɛ sun na e n'i muso tigɛlen bɛ ɲɔgɔn na e bɛ sun na e n'i sigida tigɛlen bɛ ɲɔgɔn na ayi sun de bɛ nin bɛɛ yafa sama ka na yafa i balimakɛ in ma yafa i balimamuso in ma sun de bɛ nin sama ka se dusukun ma ni sun tɛ foyi tɛ hadamaden ni karaba k'a bila nin baaraw la aidan halisa an bɛna wala tarikul maasi ni ala ɲɛsaya nana ni sunkalo ye ala ɲɛsaya don dusukun na hali sunkalo kɔfɛ i bɛ ala sɔsɔ to yen parce que sunkalo kɔnɔ i tɛ se ka sabali kɛ hali i furumuso to yen wallahi o tuma sunkalo kɔfɛ e na taa boli walimuso kɔ bilen e y'i ta yɛrɛ to i ka yafa o ma sunkalo kɔnɔ kosɛbɛ kɛ o tuma na elfahsha sunkalo kɔnɔ manamanakanw batarakanw sunkalo y'i bali kɔ b'o la sabu mɔgɔ bɛ sun e bɛ n'i sigi gɛrɛndaw la ni muso in ka jan dɛ ni muso in ka bon dɛ sunkalo b'a fɔ k'e k'o to yen caman y'a daminɛ ka bɔ manamanakanw ni tagotagokanw na o tuma ni sunkalo banna i na dege o la sa a kana kalo kelen ta k'o kɛ bato ye kalo kelen de b'aw dege hali sunkalo kɔfɛ elmun kɛ hali ko kɔnɛw sunkalo b'i bali ka b'o bɛɛ la elbaghi ka bi mɔgɔw kan sunkalo b'i bali ka b'o la elghiba n'o ye maakɔrɔfɔ ye sunkalo b'i bali ka b'o la namima ka maaw bila ɲɔgɔn na ɲɛfilatigi a bɛ f'o ma ko namima ani yɛlɛ bɛ don dɔ kan ani kasi bɛ don dɔ kan sunkalo de b'i bali ka bɔ nin bɛɛ la elkiburu yɛrɛ bonya sunkalo b'i bali ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma o tuma Aziz n'a ko an ka sunkalo nafa fɔ walahi an bɛ san bɛɛ kɛ k'a fɔ san bɛɛ an ti dɔ da dɔ kan o de kama k'ala sallallahu alaihi wasallam ala kira ko nɛma ni kisi b'a ye a ko farada alaykum siyam ramadan ala ye sunkalo sun faridaya aw kan silamɛya jɔsen 5 don sunkalo y'a jɔsen 3nan ye sunkalo shahru ramadan kosɛbɛ ni maa min selila ka hiji k'i tɛ su i kafiriya la mɔgɔ i ma su i kafiriya la a 5 la ni sunkalo bɔ a la sunkalo n'i y'o bɔ maa ma ko ne tɛ se k'o sun ka sun bila ka sɔrɔ i balikuyalen don ka sun bila ka sɔrɔ bana t'i la i kafiriya la e y'a 4 ta ka 5 ni ka 1 nin bɔ a la i kafiriya la ni maa min jaga bɔ silamɛya la i kafiriya la ni maa min seli bɔ silamɛya la i kafiriya la ni maa min hiji bɔ silamɛya la i kafiriya la silamɛya jɔlen bɛ nin pied 5 kan sunkalo y'a 3nan ye kalimatu shahada kosɛbɛ kalimatu shahada y'a fɔlɔ ye a 2nan o de ka seli a 3nan ka sun a 4nan ka jaga bɔ a 5nan ka hiji o tuma sun o ye silamɛya pied 3nan de ye n'i ko k'e t'a la dɔrɔn i ye silamɛya pied 1 3 ka bɔ a la i pied 1 kari o pied in o b'i se janɛmɛ ma lahara wurudi t'o nɔgɔya i ye kuranɛ kalan t'o nɔgɔya i ye parce que dɔw bɛ sun bila k'a kɛ nafila ye ko ala bɛ yafa an ma dɔw bɛ sun bila ka t'u jɔ ka arakan 100 kɛ k'u b'o bila sun nɔ la o tuma na ala ɲɛ bɛ bɛɛ la n ka furudimi wulila o n ka ɲindimi wulila o n kunkolodimi wulila o ala ɲɛ bɛ an bɛɛ la ala de b'a bɛɛ lajɛlen kalama o tuma Aziz sun jaguyara an kan wa sanantu alaykum kiyamaha an bɛ jɔn min kɛ sunkalo la a y'a fɔ mɔgɔw ye k'u k'u jija Aziz fɛn dɔ bɛ yen an b'o fɔ mɔgɔw ye
minnu bɛ taa ka taa sunkalo jɔ mɔgɔ kana wula décourager ka baara la k'a jɔ cogo di ka taa solatu tarawih ni safo selila nafila minnu bɛ tugu a la o kɔfɛ jogo 13 seli o kɔfɛ jogo 10 bɛ yen sunkalo tile 10 laban minnu bɛ taa yɛlɛma misiriw la n'o ye solatu tahajudi minnu bɛ taa kɛ Aziz ɲɛ bɛ wajurikɛla dɔw la k'olu la gosi Allahu akbar ay sabali Alakira sallallahu alayhi wa sallam sunkalo daminɛ na Alakira de tun bɛ ka solatu tarawih seli ni mɔgɔw ye Alakira yɛrɛ de y'a seli ni mɔgɔw ye kira y'a ye ni ko ko n bɛ taa n'a ye ta u bɛna kɛ farida in taalen kɔfɛ kira ko o tuma na n'an ye safu seli n jɛra bɛɛ ma bɛɛ ka taa solatu tarawih k'i ka so kana se Alakira ka fatuli ma bɛɛ b'i ka solatu tarawih jɔ i ka so e m'a ye o de nana bonya fo bɛɛ ka so kɛra seli yɔrɔ ye solatu tarawih ni jama b'i bolo i bɛ seli n'i ka denbaya ye ka so dɔw bɛ bɔ kare kɔnɔ o bɛ seli n'u ka denbaya ye o tuma na Seydina Umaru Seydina Abubakar tile nana kɛ o cogo la bɛɛ bɛ seli ka so Umaru y'a ye dɔw bɛ safo seli u bɛ saliya ji b'olu minɛ yɔrɔ manikaw filɛ nin ye n'olu ye dumuni kɛ ka ban olu bɛ t'u firi u kɔnɔ ka olu dɛsɛli bon Seydina Umaru y'a ye nin ye batokɛ kalo de ye o tuma na aw kana taa u firi koyi a ye dɔɔni don a ka kɔnɔw fɛ ni safo seliw banna a ka sɔrɔ ka fɛrɛ a ka mɔniw ma a ka fɛrɛ a ka sogow ma Seydina Umaru y'a ye hadamadenw bɛ ka saliya u farikolo bɛ gɛrɛsi ta tulu ta Seydina Umaru commença ka don mɔgɔw kan ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka na solatu tarawih kɛ n'u ye pour que dɔ bɛ fɛrɛ ka cɛsiri n'u ka jija kan o tuma Umaru de selila ni solatu tarawih ni mɔgɔw ye pour que dɔ ka fara cɛsiri kan ani jija kan o de kama Alakira ko sallallahu alaihi wasallam man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi ko ni maa min ye sunkalo jɔ bɛɛ dafa ko i jurumu minnu tɛmɛna ko Ala n'a bɛɛ yafa i ye o kɔrɔ tɛ i ka taa ka taa Ala sɔsɔ bɛɛ kɛ ko ni sunkalo nana k'i b'o jɔ kɛ dɛ n kan t'o ma dɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ mɔgɔ mana kɛ muumini ye cogo cogo Ala sɔsɔ bɛ se ka na i ka ɲɛnamaya la maa tɛ kira ye koyi ni Ala sɔsɔ i bɛ dɛsɛ ka Ala sɔsɔli minnu kɛ sunkalo jɔ bɛ olu yafa i ye o tuma a kun lagosi n bɛ ka nin fɔ karamɔgɔ dɔw ye k'u ka kɛ Ala kama u kana Ala ka jɔnw lagosi diinɛ baara la karamɔgɔw n b'a ɲini aw fɛ Ala kama n'a tɛna mɔgɔw su ka kɛ Ala bato kan a k'u la décourager solatu tahajudu o ye Alakira yɛrɛ de sallallahu alayhi wa sallam sabu sunkalo tile laban Alakira wa aykaza ahla kuma ka denbaya bɛɛ kunu sunkalo tile laban parce que kulonkɛ tun tɛ Alakira bolo o la k'a daminɛ tile 21 o bɛ se ka kɛ Laylatul Qadr ye 23 bɛ se ka k'a ye 25 bɛ se ka k'a ye 27 bɛ kɛ Alakira ko don ma fɔ n ye pour que cɛsiri ka kɛ o tuma kira n'a ka denbaya tun bɛ yɛlɛma misiri kɔnɔ u tun bɛ solatu tahajudu seli Alakira yɛrɛ de tun b'a seli ni maa min mago b'a dalu la numéro bɛ tila ka di émission laban i bɛ karamɔgɔ soirée wele ne b'a garanti o tuma na karamɔgɔ dɔw fana bɛna wajuli kɛ k'olu lagosi o tuma sunkalo jɔ wa sanantu alaykum qiyamaha sunkalo jɔ jagoyara aw kan dɛ a kɛra suna ye aw kan qala sallallahu alayhi wa sallam Alakira ko ne man kisi bɛ ataakum ramadan shahru mubarak ko sunkalo de nana aw ma min ye kalo barikalen ye faradallahu ta'ala alaykum siyama Ala ye sunkalo sun jagoya aw kan sabu sunkalo tuftahu fihi abwabu sama sankalo da 7 bɛɛ bɛ yɛlɛ ni sunkalo tɛ kabakolo dati yɛlɛ don si mais ni sunkalo kalo sera kabakolo fɔlɔ filanan sabanan fo 7 fo bisatu ilahiya Ala b'a bɛɛ da yɛlɛ o tuma na wa tughlaqu fihi abwabul jahim Ala bɛ jahanɛmɛ bonda 8 bɛɛ datugu sunkalo la Allahu akbar wa tughalu fihi mardatu shayatin ko Ala na shaytanaw don nɛgɛjɔlɔkɔ la ni Ala ye shaytanaw don nɛgɛjɔlɔkɔ la ni jinɛ shaytanaw ma don nafa t'o la dɛ o de kama an b'an balima dɔw fo anw fɛ yan Mali kɔnɔ yan dɔw ye sunkalo bonya sigi ni sunkalo sera dɔw b'u ka bariso datugu wallahi n ye muso dɔw ye sufɛ yaalalaw ko wallahi anw t'an yɛrɛ fili sunkalo kɔnɔ wallahi u y'u ka tafe bolo jija hali ni million d'u ma u t'a foni k'a d'i ma sunkalo kɔnɔ mɔgɔ minnu sera k'o kɛ Ala na hakili olu tɛ sa fiyewu k'u to Ala sɔsɔ la Ala n'u bɔ a la sabu Ala ye min bonya u y'o bonya Aziz Ala ye min bonya n'i y'o bonya Ala t'i dɔgɔya Ala b'i bonya
ala kote waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub ala ka tamashiyen ko ni ne Qur'an dalen ni mame Qur'an bonya ala Qur'an fleur ka du diskuna ala Qur'an bonya e mi yo ke ala te do ya fi ni mame misri bonya ala na bonya dima ni mame ni solo ban bonya sabu Qur'an jigina solo ko ala kira manto nga kalulu ala bi yafa joma kono bunya chama ne bi solo kono ni mami fana ya bunya ko ala ya bunya wallahi ala ne yere bunya wallahi ma shiti so ala ka tamashiya ko bunya fa ta so mami sala ala ne o de kama mali kono ya do be ala mine ka lo so na fabla ka million bla ka milliard bla ka daso ko be ala mine anta daile ni kalu kilin ngono abala muso do be to so kuka tafe jalaw mine ka je sungolo ka jonna fulmugo ko ala ko on tan yere fe sungolo ko nambe ala mine comment sans tromper do be tromper ya dabla sungolo ko wallahi bakilu baw ma do ka do meti soro o mu bolo ma ya sungolo ko bakilu do nga ti soro no lu be ala mine ana doni mbosa ka din kalu ngam opmana ko ni mami sungolo bunya barsana ala bina shitano sogo o aramaden shitano fana do olubu yere mine sungolo kono o tege kalu shene sungolo te afamera lillahi fihi layla khayru min alf shahra newe ko sungolo ka boko shukele me sungolo kono o here ka boni kalu bakili o be sambi sheki ani kalu woro ani kli sheki ma kalo bakili a shukelen ga bonu bela jeleni o shukelen bi sungolo di kono man hurima khairaha faqad hurima wallahi sungolo ko imbe ku lailatul qadri ni mami sungolo ke sunoye ka sungolo ke yere jaboye ni lailatul qadri ni mo soro iballahi san here bela bali ga nyina ma ya here bechelema wallahi sungolo lailatul qadri o mana taka jomin to atri balaga jenatre here aga nya jenatre here be chena bu Allahu akbar ni miliyar bi bulika here chena ni taji jomi bulika here chena ni bunya de bi bulika here chena o kuma no ni shukuli na siraudi kama ala krap mbe ashutan laban benyena maya fo ta se seljini ma ni seljini na ku yo sediron abina hadde mayala ni ko Seydil Bashari de Muhammadur Rasulullah durmuti chemina ale de mi hami solo kletan laba ba beke shuna fo amba isha yin ga Muhammad ne aye solo kletan laba ga buye bulu kujugu mais anga mun fa kono wallahi akutakuli Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu Allah tellement ga buye na Aisha de ayin ga Muhammad de ne aye solo kletan laba tis no ti lafia ika chesiri bi bunya kujugu mais na sira tan yere ka duwo jumenke akoy ba fa Allahumma ya umma innaka afu ala yardi ya fay karimu ye masafun siriye ni mam de l'arab kan ba ko ye masabaya tere karimun ede masafun siriye fan siri aziz bakilu amay ana ndi ngana ke bakilu amin karamo bakilu commerçant bakilu ala ka bakilu ya genga wana amin azi diye jogo beta kana ke bakilu ibina jondo so bi jogo ke do ga le so bi daele shunto sima hijito sima jondo ni ala chenyeli o ba fo ala ninkai do ala so ika fansiria kama funsiria Allah akbar ma do shi kumbana na bile dauda ka waza ka funsiria kama ala san biduru farashika ha chendo che shi bana shi kuntigara bana piu ngai bolo di ni mima ni mi jogo ke nga joni mando tabite chele ko ala ka shidama e ala e kunga wati esele fana denga midi yeduni di doma ni sambi durudi mani chengama o kuma aziz sungalo lailatul qadri ni mami mo sori balla here bela o le kama atletan laba ala krap mi yelema misri kono no itikafu akoro kati yere mine misri kono fo ti boy itini dona itikafu la doga nyana je biya otita ni dona itikafu la doga dinguru biya otita ni dona itikafu la hali janaja kunana ni ma be ka janaja ke minte eyi e beto itikafu kono meni fenti nya mi erete ni shuin bituli ni kansate a muso jigina na mana mugota ko meme segana o muso koke a deno banana mugota bolo meme se wota ta docteur Sola
o ma itikafu la i bɛ se ka bɔ ka t'o baara kɛ tila ka don n'a bɔr'o la k'i to itikafu la i bɛ taa t'i sigi yɔrɔ dɔ la ou bien i b'i kunkolo bɔ misiri kɔnɔ an cɛ aw bɛ yan i ti bɛn dɛ a tɛ bɛn n'i donna itikafu la kuranɛ kalan nafila a banna k'i daminɛ ka bɔ wali kuma ma k'i ɲɛ minɛ ka bɔ haramu ma k'i sen minɛ ka bɔ yaala ma itikafu kɔnɔ i ka se ka fɛrɛ bato ma misiri kɔnɔna na hali ni furumuso tɛ ɲɔgɔn ye i ni furumuso tɛ ɲɔgɔn ye abada an b'a Aisha ko itikafu la ko n'ale kungo k'a bɛ maga Alakira la k'a bɛ ko attention ale tun ti a sɔrɔ ka maga la Alakira tun b'ale bila misiri seleke fɛ muso yɛrɛ bɛ se ka itikafu kɛ sabu Aisha ni Alakira tun bɛ itikafu kɛ ni ka numéro dila ni ko pied tɛ i na n wele n'a dalu d'i ma Ala k'an ni sababa bɛn o tuma na Aziz wa qala sallallahu alaihi wasallam Alakira ko ne man kisi b'a ye utiyati li umma khamsa ashiya lam tu'ta li ahadin min qablikum ko fɛn 5 dila ne Muhamadu manto ma min ma di dan manto si ma fɛn 5 Ala y'o di ne manto ma a m'a di manto si ma awala na fɔlɔ iza kana awwalu layla min ramadan yanzuru Allahu ilayhim bi rahma wa man nazara Allahu ilayhi bi rahmati la yu'azibuhu abada a fɛn 5 fɔlɔ ko ni solo su fɔlɔ sera ko Ala bi Alakira manto bɛɛ lajɛ ni hinɛ filɛli ko ni Ala ka hinɛ filɛli jiginna manto min ka solo su fɔlɔ ko ti jangata sɔrɔ abada Allahu akbar solo su fɔlɔ Ala bina Alakira manto bɛɛ lajɛ n'a ka hinɛ filɛ ni maa min donna Ala ka hinɛ filɛli kɔnɔ i ti jangata abada Allahu akbar a filanan a bonya filanan ye jumɛn o de ye ya'murul malaika bi istighfari lahum Ala bina mɛlɛkɛw yamaruya solo su fɔlɔ k'a ye yafa ɲini Alakira manto ye solo tile fɔlɔ fo ka taa se tile 30 ma mɛlɛkɛw b'a bɛɛ kɛ yafa ɲini na Alakira manto Ala yafu ma Ala ka jurumu yafa Ala yafu ma k'u ka jurumu yafa Ala ka hɔrɔnya ka bɔ janɛmɛ ma u ka hɔrɔnya ka bɔ janɛmɛ ma o tuma na mɛlɛkɛw bi bila nin baara in de la solo su fɔlɔ fo ka taa solo ban u bɛ ka yafa ɲini Alakira manto ye salisa na sabana ana raihata fama soim atyab inda Allah min rihil miski a bonya sabana sunbatɔ dakasa o ka di Ala ye ka tɛmɛ parfum kasa kan n'o ye misku ye e dakasa o bɛ se ka diya ne ye ayi dakasa mais Alakira ko sunbatɔ dakasa dɛ kasa min bɛ bɔ a da la k'o ka di ne Ala ka tɛmɛ misku kasa kan Allahu akbar o ye bonya sabanan ye arabiya na bonya nanina yaqulu Allahu li janna khuzi zinatak wa naqulu tuba li ibadil mu'minin a bonya nanina Ala bini kanto aljinɛ ma aljinɛ ka masiri bɛta Allahu akbar aljinɛ musow bɛ to k'a fɔ sa wallahi aljinɛ tuba bɛ Ala ka jɔn mu'minunw ye minnu ye kurusi jala minɛ ka tafe bolo minɛ k'u daminɛ ka bɔ manamanakan ma ka bɔ maakɔrɔfɔ ma ka bɔ hasidiya ma sunkalo ɲini ka bato kɛ aljinɛ i ka masiri ta aljinɛ b'a masiri hɔrɔnmuso minnu bɛ yen olu bɛ so k'u kanto wallahi aljinɛ tuba bɛ mu'minunw ye a bonya naanina ye duurunan ye jumɛn ye yaghfirullahu lahum jami'an yani sunkalo ka ban Ala bɛ yafa Alakira manto bɛɛ ma Ala bɛ yafa bɛɛ Allahu akbar sunkalo laban Ala bɛna mɛlɛkɛ dɔ bila sɔfa kulu kan ya ummati Muhammad laqad ghafara Allahu lakum jami'an Ala yafara o bɛɛ ma Alakira manto عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال عليه الصلاة والسلام إذا كان آخر يوم من رمضان بكت السماوات والأرض والملائكة مصيبة لأمة محمد صلى الله عليه وسلم كلا أي مصيبة هي قال صلى الله عليه وسلم فإن الدعوات فيه مستجابة والصدقات مقبولات والحسنات مضاعفات والعذاب مدفوع فأي مصيبة أعظم من ذهاب رمضان كو Jabir de y'a lakale ko ni sunkalo su laban sera su laban ko sankaba 7 bɛɛ bi kasi dugufara 7 bɛɛ bi kasi kulu minnu bi dugukolo sanfɛ a bɛɛ bi kasi yiri minnu bi dugukolo sanfɛ a bɛɛ bi kasi u b'a fɔ u ka kasikan na musiba li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alakira manto masiba y'u sɔrɔ Alakira manto bɔnɛna koyi ne sangaba ni dugukolo kasikan ne ni kila ayi musiba foli kan dɔ bɛ sina ka fɔ ten sangaba 7 i bɛ ka kasi dugufolo 7 i bɛ ka kasi ko masiba ye Alakira manto sɔrɔ masiba jumɛn de y'u sɔrɔ dɛ
o kele ko sangaba b'a fɔ ko n'i y'a ye ne bɛ ka kasi fa inna da'awata fihi mustajaba ko sunkalo ye dugawu jaabi kalo di dugawu bɛ kɛ sunkalo kɔnɔ k'a bɛɛ jaabilen don ne b'a dɔn ni nin banna sisan o ka dugawu jaabi bɛ sumaya anw ka kasi kun ye nin o hinɛ de banna wa sɔdakati makbula ala kɛ mandenw bɛ saraka min bɔ sunkalo kɔnɔ a bɛɛ minɛlen don n'i ye kangaliba don o minɛlen don n'i ye mɔni don o minɛlen don n'i ye takula di mɔgɔ ma o minɛlen don hali ka kuma ɲuman fɔ dɔ ye o minɛlen don ka gabako ta ka bɔ sira la a minɛlen don mais don gansanw na kuma dɔ la a bɛ minɛ kuma dɔ a tɛ minɛ nka sunkalo la ɲuman n'a bɛ kɛ a tɛ pan ala kunna a fitinin n'a kumaba bɛɛ ala b'a bɛɛ minɛ n'i ye kuma ɲuman fɔ ala b'a minɛ i ye k'a sɛbɛn i ye ala pɛrɛnnen don ala kɛra mantonw ka ɲuman bɛɛ sɛbɛnni kama sunkalo la k'anw ka kasi kun ye mun ye ko dugawu de bɛ jaabi sunkalo su kɔnɔ a bɛ jaabi a tilew la wa saraka de bɛ minɛ sunkalo su kɔnɔ a bɛ minɛ a tilew la an ka kasi kun ye nin ye wala hasanati mudaafat wa ɲumanw de bɛ doublé koyi sunkalo ni sunkalo tɛ ni kelen kɛ ala b'a sɛbɛn ko baraji 10 mais n'i y'a di sunkalo la ni dɔrɔmɛ kelen di dɔrɔn a bɛ sɛbɛn ko baraji 100,000 dɔrɔmɛ kelen a bɛ doublé ka doublé fo baraji 100,000 o kuma na ko ɲumanw bɛ na doublé sunkalo de la wala azabu madufu jangata bɛɛ bɛ ɲɔni ka bɔ sunkalo la hali ni maa min fatɔ sunkalo la o ni su tɔw tɛ kelen ye subhanallah kana sigi a la dɛ maa min mana sunkalo saya sɔrɔ o ni su tɔw taacogo tɛ kelen ye kaburu kɔnɔ wa sunkalo hinɛ o na jigin su kan maa minnu fatura sunkalo fɛ sunkalo hinɛ bɛ jigin olu ka kaburu kɔnɔ o y'u ka promo de ye awɔ ala bɛ a bolo jɔ kalo min na hali kafiri a b'i bolo jɔ a jangatali la kalo min na kalo kelen sunkalo ala ka fonisiya bɛ yɛlɛ a ka jɔn bɛɛ kan e tɛ ala ye koyi ne t'i ta i ma ci o tuma na ni ala sɔnna sunkalo ni bonya ninnu de b'a kɔnɔ bonya min aziz ni fɔli t'a ban o tuma na ɲininkali kɛra dɔnnibaw ye ɲininkali kɛ n'a fɔ ko ni bonyaba ninnu bɛ sunkalo la o aziz ne bɛ yɛrɛ nin kan o kameramani yɛrɛ b'a ɲɛ kɔrɔ yan saka ayi musiba a'azu min zahabi ramadan ne ko masiba jumɛn ka bon ka tɛmɛ sunkalo taali kan o fana jumɛn hali su minnu bɛ taa kɔnɔ yafa bɛ k'olu ma ɲumanw bɛ dubili a kɔnɔ dugawu bɛ jaabi a kɔnɔ saraka bɛɛ minɛlen don a kɔnɔ n'o kalo in k'a bɛ taa o ne ko masiba jumɛn ka bon ka tɛmɛ o kalo in taali kan dɛ tɔɔrɔ jumɛn ka bon ka tɛmɛ o kalo in taali kan dɛ ɲɛnafin jumɛn de ka bon ka tɛmɛ o kalo in taali kan jumɛn ka bon ka tɛmɛ o kan e k'a ɲɛfɔ an ye tan ni hɛrɛ ni yani dugawu jaabi su a dugawu bɛɛ jaabilen don a sarakaw bɛɛ minɛ n'o kalo ko k'a bɛ taa masiba ko jumɛn bɛ yen min ka bon ka tɛmɛ o kan o t'o ye dɛ فإذا بكت السماوات والأرض والملائكة لأجلنا فنحن أحق بالبكاء وتعسف لما ينقطع عنا من هذا الفضائل أطمئنوا كوني سانغوا كاشيرون كما كوسمولو بناتا dugukolo bɛɛ kasira anw kama mɛlɛkɛw yɛrɛ bɛ kasi ala u ka hɛrɛ kalo tatɔ filɛ u ka bonya kalo tatɔ filɛ ko tuma na ni mɛlɛkɛw kasira ko anw ka hɛrɛ bɛna taa ko sunkalo bɛna taa yalima anw yɛrɛ ka kan ka jumɛn kɛ dɛ anw yɛrɛ ni jumɛn ka kan ala kira manto jumɛn ka kan i b'a ye maa minnu tɛ diinɛ dɔn u tɛ diinɛ na fo dɔ b'i sigilen to ni sunkalo bɛ se ka bɔ silamɛya kɔnɔ n b'a bɔ a kɔnɔ i t'a dɔn dɔw yɛrɛ kɔntannen don aziz an ka dugawu kɛ dɛ maliyɛn bɛ fɛ ka tiɲɛ dimanche laban min bɛ sunkalo makɔnɔ kɔnɔ dɔw b'a fɔ k'u ka jɛnɛya laban k'u bɛna k'o kɛ subhanallah walahi Allahu akbar k'an ka jɛnɛya laban an ka ɲɛnajɛ laban an bɛ n'o kɛ a dɔw n'u bɛ jɛnɛya kɛ siɲɛ kelen sunkalo makɔnɔ su laban u bɛ jɛnɛya kɛ siɲɛ 10 an ka rencontre laban an ka rencontre laban dîner laban anniversaire laban Allahu akbar Aziz nin kalo de dira ala kira manto ma an ka ala sɔsɔ ka bon manto dɔw halakira fɛn dɔw la anw y'o 100 kɛ ala hinɛ lana ala ko na sunkalo ninnu da aw ma aw n'o kɛ promo ye n'o tɛ ala kira manto hinɛ cogo foyi t'an anw ye min kɛ manto si ma kɛ an ye ala sɔsɔ min kɛ an ye kogo minnu kari an panna ka yɛlɛ yiri minnu kan wallahi manto si ma nin kɛ anw de y'a bɛɛ kɛ
mantonw ye tɔɔrɔ de sɔrɔ ala bolo dɔw bɛ yen ni nɔgɔ kɛr'u ka fini na fo k'a tigɛ fo k'a tigɛ mais ala kira manton ala ko a y'a kana tigɛ dɛ a y'a ko dɔrɔn i k'i ka fini kuru k'a don i la ka tɛ a sanuyalen Allahu akbar o tuma na o sunkalo in n'o bɛna taa i b'a ye dɔw bɛ nisɔndiya ka sɔrɔ masiba ko foyi tɛ ka tɛmɛ sunkalo tali kan an bɛna don seli la an bɛna dumuni kɛ an bɛ ji min masiba ko foyi tɛ ka tɛmɛ a kan o tuma ni sangaba kasira ko nin bonya in bɛna ta k'anw to anw kɔni kan k'an ɲɛ yɛrɛ de bɔ siɲɛ kelen Allahu akbar sabu anw ni mɔgɔ min na sa wallahi wa qala sallallahu alayhi wa sallam man asraja fi masjid min al masajid la ta'ala fi ramadan kana lahu nurun fi qabrihi fama an kama o mani fama o aduma aya lajɛ a sebaw yati foyi cɛ wallahi malboro chama ko sunkalo don fɛ ni maa min ta yeli mɛnɛ sunkalo sansare yana an ka se fama garoma alhamdulillahi rabbil alamin an balima alsilamɛw balima DMS TV jakaso mafilɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ wale ɲuman dɔn aw ka cɛsiri n'a ka jija la an y'o de fɔ aw ɲɛna kuma ɲɛbila kuma kɔnɔ an n'an balimakɛ an n'an ka karamɔgɔkɛba an ka dɔnnibagaba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'aw tɛ dunanya tɔgɔ la n'o al ustaz Segu Suware ɲamakɔrɔ sugukɔrɔ da la karamɔgɔba dɔ mɔgɔ la kalanna dɔ alhamdulillah ale de b'an bolokɔrɔ a bɛ ka faamaw ta d'u ma faamaw kan ka jumɛn kɛ sunkalo na alhamdulillah ala ka ni sababa bɛɛ amina ala ka ɲɛ ka d'a ma kuranɛ bonya kama sali ala rasul o de kama azizi yani ala kira ka waati la sunkalo man kɔnɔ kira tun bɛ nafolotigi bɛɛ wele k'u ka jaga bɔ o de ka ɲi yani sunkalo ka na faamaw ka se ka suntigɛ sɔrɔ fantanw ka suntigɛ sɔrɔ o de ka ɲi faamaw a y'aw jija a ka jaga bɔ nin kalo in na u k'u jija wa Mali jaga bɔ n'an m'a fɔ aw ye an b'aw tɔɲɔ maa kɛmɛ n'u bɛ jaga bɔ Mali kɔnɔ 99 si ka jaga tɛ jaga ye Allahu akbar maa kɛmɛ Mali kɔnɔ yan 99 olu ka jaga tɛ jaga ye 99 ka jaga tɛ jaga ye n'Ala ye miliyari 1 d'i ma i bɛ miliyɔn 10 de kɛ jaga ye o miliyɔn 10 i b'a bɛɛ ta k'a di kameramani Saka ma o ka di Saka ye kosɛbɛ kɛ Allahu akbar yanni san wɛrɛ cɛ Saka yɛrɛ bɛ jaga bɔ awɔ tiɲɛ don ni caméra ye 1 ye a b'a kɛ 2 ye k'a kɛ 3 ye k'a kɛ 4 ye a yɛrɛ bɛ taa studio dɔ dayɛlɛ ka mɔgɔ dɔw ta k'u former ale bɛ bɔ gɛlɛya la mais Aziz miliyɔn 10 kan ka di mɔgɔ ma e bɛ taa 1000 ta ka d'o ma ou bien 500 k'a bila enveloppe kɔnɔ ou bien 1000 a ye sabali dɛ wallahi karamɔgɔw y'aw nɛgɛ a b'a dɔn jaga tɛ ni mɔgɔ y'a bɔ ten i ma jaga bɔ jaga tɛ dɛ jaga kun ye min ye 1000 waa 2,500 o jaga ye miliyɔn 1 jaga ye 5000 de 5000 miliyɔn 1 o tuma n'i y'a jate ta k'a lajɛ miliyɔn 50 jaga o jate bɔ o tuma na miliyɔn 10 jaga o man ca o ye 50 de miliyɔn 20 jaga ye 100 miliyɔn 60 jaga i y'a faamuya o tuma na o bɛ taa miliyɔn 2 a man ca o fɛn miliyari 1 jaga peut-être miliyɔn 10 o man ca wallahi o miliyɔn 10 o ta k'o di Aziz ma bani wallahi alhamdulillah e ka bɔ moto kan e ka mobilinin dɔ ɲini i ka baarakɛla de i k'i ka téléso tɔgɔ sɛbɛn o kan mɔgɔ na ko nin téléso in bɛ yɔrɔ jumɛn e na yɔrɔ ɲini yanni san wɛrɛ cɛ mɔgɔw n'i lakodɔn e yɛrɛ bɛ fara jagabɔlaw kan a bɛ kɛ ten di fantanya bɛ kɛnɛya o tuma na faamaw a y'a lajɛ cogo bɛɛ la a ka taa yelenw minɛ misiri kɔnɔ sunkalow la barisa ala kira ko salam ko sunkalo la ni maa min nana yelen minɛ misiri kɔnɔ ko wallahi ala na nɔrɔ jigin kaburu kɔnɔ ka nɔrɔ jigin a kaburu kɔnɔ Allah ka di kojugu ni kaburu ye dibi ye maa minnu bɛ yelen minɛ misiri la sunkalo don fɛ olu kaburu tɛ kɛ dibi ye dɛ aw ɲɛ bɛ kaburu dibilama la mais jɔn dɔw ye a baara kɛ ka kaburu nɔrɔya alhamdulillah kaburu ye dibi nkalon don dibi don ala sɔsɔla de ma mais fonisiriw ani maa minnu hakili bɛ mɔgɔw la sunkalo tilegan fɛ ka taa yelenw minɛ seli yɔrɔw la maa minnu bɛ seli kare kɔnɔ ka taa yelen minɛ u k'u ka seli yɔrɔ ɲuman ye ka taa misiri kɔnɔnaw na ka taa yelen minɛ misiri ɲɛgɛnw kɔnɔ ka taa minɛ a dukɛnɛmalaw la ka taa minɛ a sokɔnɔnaw la wallahi olu kaburu na kɛ yelen ye ala kira de ye nin fɔ dɛ sallallahu alaihi wa sallam wa kutiba lahu sawaba musallin fi zalika masjidi mɛlɛkɛ o mɛlɛkɛ mɔgɔ bɛ seli o misiri kɔnɔ ala n'o bɛɛ ka baraji sɛbɛn i kunna wa salati alayhi malaika wastaghfarati lahu hamlatil arshi fi masjid mɔgɔw mɛlɛkɛw ala na mɛlɛkɛw bila ka yafa ɲini fɛ larusi dunibaga mɛlɛkɛw
o ye mɛlɛkɛ seegin a mɛlɛkɛ kelen o kelen n'u bila dugukolo kan o ti ku a kan mɛlɛkɛ minnu bɛ lawurusi doni n'i y'a mɛlɛkɛ kelen ta k'a bila diɲɛ kɔnɔ a ti ku diɲɛ kɔnɔ o mɛlɛkɛ ba seegin de bɛ lawurusi doni ala b'olu bila ka yafa ɲini i ye maa mun yelen minɛ misiri kɔnɔ ala na nin bonya in k'i ye wa man hadara majlis al ilmi ni maa mun nana dɔnni sigiyɔrɔ tafsir kɛyɔrɔ sunkalo la a kana kɛ baro lankolon sunkalo la a ye taa tafsir kɛyɔrɔw la misiriw kɔnɔ du kɔnɔnaw na karamɔgɔw bɛ tafsir sigi a ye bɔ ka taa sigi ni maa min taara tafsir kɛyɔrɔ la sunkalo la kutiba Allahu lahu bi kulli qadamin ibada sanna ala na i sen para o para ni b'a ta ka taa ala na o sen para kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɛ i y'a faamuya ibada sanna san kelen alabato Allah o ka di n'i y'a ta i sen na ka taa kuranɛ kalanyɔrɔ la ou bien hali i bɛ bolimafɛn kɔnɔ i ka mobili sen wurili ko wuri ko kelen mobili wurili sen bɛ wurili o wurili kɛ ala na san kelen bato sɛbɛn i kunna san kelen bato fo ka t'i se o tafsir kɛyɔrɔ in na ala bɛ k'a sɛbɛn i ka mobili wurili ko wurili ma i bɛ ka moto wurili o wurili ala na san kelen bato sɛbɛn i kun fo ka t'i se a kɛnɛ kɔnɔ a faamuyara wa man dama jamaa fi salati sunkalo la ni maa min ye jama seli ka dunya la seli fana tɛ taa k'i to lanzara tɛ taa k'i to misiri kɔnɔ safo tɛ taa k'i to i bɛ seli jama misiri kɔnɔ jama fɛ atahu Allahu bi kulli raka'atin madina tamlaw min an-na'im la a ko ala na duguba kelen ala na o di e ma i ka arakan kelen o kelen bɛɛ lajɛlen na sunkalo la n'i bɛ taa seli jama fɛ ala na duguba kelen d'i ma arakan o arakan n'i b'o kɛ misiri kɔnɔ jama fɛ ala na duguba o kɛ duguba kelen arakan kelen o kelen k'o bila i ɲɛ alijinɛ kɔnɔ wa duguba kelen o kelen ala ka nɛɛma de kelen bɛ k'a bɛɛ lajɛlen fa وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله تعالى يأمر الكرام الكاتبين في شهر رمضان أن يكتبوا حسنات لأمة محمد صلى الله عليه وسلم ويكتبوا عليهم ولا يكتبوا عليهم سيئات ويذهب عنهم ذنوبهم مادية كوني من لك ولا كلا نمان كشباية صلى الله عليه وسلم نيا يبي دسك كابما فو دلو دي تيبول an b'a fɔ pan ka da kan an b'a dɔn k'a fɔ ala kira bolo n'o de don an b'a fara ɲɔgɔn kan ka n'an sigi k'an bɛ kuma ka ten a photo de filɛ diɲɛ bɛɛ ka bɔ a kalama hadisa min bɛna fɔ a photo de filɛ ko ala kira ko nɛɛma ni kisi b'a ye sallallahu alaihi wasallam ko sunkalo sera ya'muru kiramal katibin ala bɛ mɛlɛkɛba minnu bɛ adamaden kama na n'u bɛ ɲuman ni juguman sɛbɛn kala bolu ɲamaruya fi shahr ramadan sunkalo kalo kɔnɔ an yaktubu hasanati ko aw mɛlɛkɛbaw aw kiramul katibin aw mɛlɛkɛbaw a ye ɲumanw de sɛbɛn alakira mantonw kunna dɛ sallallahu alaihi wasallam nin kalo in na a y'a ta kɛ ɲuman sɛbɛn ɲuman kana sɛbɛn wa min gɛlɛ wala yaktubu alayhim a kana alakira mantonw ka juguman sɛbɛn Allahu akbar sunkalo kalo kelen bɛɛ lajɛlen na kira mantonw ka juguman tɛ sɛbɛn u ka ɲuman de bɛ sɛbɛn ala b'o kan de da kiramul katibin karamɔgɔkɛ kana ne kɛlɛ hadisa bi yan koyi n'i ko piyɛtɛ nimuru bɛ tila ka di e ka ne wele sa o tuma na ko ɲumanw de bɛ sɛbɛn ala bɛna kiramal katibina de bila sunkalo fɛ u ka alakira mantonw ka ɲuman sɛbɛn ka kangari daw ye wala yakutubu alayhim sayyi'at a kan'u ka juguman sɛbɛn dɛ ne m'o bila o la aw ta tɛ ne ka alijinɛ ye a ta tɛ n ka jɔnw ye ne de ta ye n ka jɔn ye wa n ta ye n ka alijinɛ ye a ye ɲuman sɛbɛn u kun a kana juguman sɛbɛn u kun Allahu akbar Usa Sare an bɛ jɔn ye ya ni sunkalo ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ala bato kalo don nafolobɔ kalo don a dumuniw musakabɔ ka ca sukaro sɔngɔbɔw bɛ yen nɔ ko caman bɛ yen an bɛ to sunkalo la seli fana bɛ ka gɛrɛ denbaya ka ca musakaw ka ca faamaw bɛ se ka hinɛ fantanw na cogo min na o kalo don ni sunkalo ta k'a lajɛ an b'a kɔnɔ ka ban an donna a kɔnɔ nafakatu minnu b'a la est ce que ala bato kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ walima nafila seli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen an bɛ se ka ala delini min ni ala bɛ sunkalo musakaw nɔgɔya fo ka se seli ma n'a sɔrɔ fayida dɔ b'i bolo la Aziz nama fayida de ala ka jɔ ma Mali kɛra dusukundiya jamana ye bi kunu maliyɛn kun bɛ hinɛ maliyɛn ɲɔgɔn na nka bi faamaw tɛ hinɛ fantanw na Allahu akbar n'i donna sugu kɔnɔ maliyɛnw bɛ kasi la dɛ bɛɛ bɛ kule la a ye faamaw to yen a ka branché ala la Allahu akbar n'o tɛ bilen Aziz a gɛlɛyara
ibi kule kan ti me Mali kono bili wallahi Malien duskun jara bi nyumaya la aya laja ala kama wallahi abe foni wati de mako zima shigaba ko gele o wati parce que ala nana Qur'an kono ako فلقتحم العقبة وما أدرك ما العقبة فكن ركبة أو طعام في يوم ذي مسغبة كنتني إلى الدنيا كل وسنا تاما جريالا عزيز نافقو موغا تاما كل وكم كل ومي وكا دوغو فيكي بو في جابويا كو وسنا تاما جريالا إلى الدنيا كوني ما كل وسنا تاما جريالا كو دورة تكوي faku rakaba o de ka jomso kanhoranya jomso de mange kuru sira tama ka gele ko ti dore ko kuru sira tama ko te ko jomso kanhoranya de ka gele ne ka doto jonya la ka kanhoranya ka kanabla ni ngo jonya hal nanto watila ka doto kasola mo ka juruba la donino kasola aziz ka fo ni ko bamla ke mi kasola ku mengama e dore te ko commerçant ne ku no sugu ko jago chena ni doche mino mo yele lala o tigi de a minɛ ka taa datugu o tuma na a y'a bɔ ka na ne b'o miliyɔn 20 sara o de jɔnso o de kan hɔrɔnya de ou bien an bɛ waati min na ka mɔgɔw ladumuni sunkalo gɛlɛyara maa minnu bɛ balo ɲɔ bɔrɔ ta k'a di mɔgɔw ma ka nafolomugu d'u ma yanni sunkalo cɛ olu de ye kuluwo sira tagama o tuma an bɛ fayida d'u ma dɔn ka bɔ parce que cɛ ko miniti 5 n b'a dɔn dɔw yɛrɛ bɔra la ka ban mina nkono je malien bey o kadani ko wallahi kan fayda dawma o kaka salatul fati she bi wolofla ka nashibo bi wolofla dawhatul kamali ka nashibo shaytan kili ibita nyaman sanfe ibita sabara kulu e kelin soro ye fila soro ye saba soro sabara min dona sena ka koro nu ya fili nyaman ka e ka to kelin shishi ko ken nashire ki ko wolofla billahi ni balo jora ala te balo jo abada e ka segin ngata sore salatul fatih she bi wolofla salatul fatih parce que yemole kana studio la awo kan na pala ka jowi o ma fanga ngani ya dayere kan kono dayere an yere ka gino bado di dito fe alhamdulillah solo su yana be kamana gwane no ne nta semeni dabla ka ba alhamdulillah salatul fatih bi wolofla jawharatul kamali atan kedi ka semen ka faranyoka kat sabara min bi kala ati ta rochini nyaman tere nyaman ibita nyaman sanfela la ne sabara kulu min binen so bay e kelen so ye fla so me kelen bagne iko shishi ko mugubo iko ken nasi ne ki ko shulo la gatu nyona ala ni ka bolo sama ka lasima ika musaka be sungolo kono ita fo ki ba ke chudi saun sane ba ke sungolo mangono yan sungolo mangono ka ba nya jedi be ma be ka take kan kono daile ka dima kalamo ke hali ya di mo ma nashi sarala ino wari min halala du alhamdulillah halaka ni sababa amin an kramo soare sisa wati sira akuncero ma ni émission tagalaje walma ni radio baran tele baraw tagalaje be ka fo wati la baraw de do halsa kramo soare ne soro tugubila maliko nani maliko ka numéro kerengere no be walma adresse kerengere no me no walma le mago ka bi wele igata wajul la konyobo la dengunu bola ka jal heretana bola no fatule ala ka na chajanya ibela soro numéro jumona ala ala ka ne sababa be amina onye ala ya blani baraina barain corona na ni mama mugo jora ana an la benendo kama dengulu wajulu kan no ama konyo hal konyo parce que anga kana ndo yo damle kaba alhamdulillah dunu folo tiwule bala folo tiwule be awni wele amna wajul ke kala ka jon hakki sigi ni mogo ba ana ou bien e be feka ngali ken ana ala ka dine sala ka o de 79 35 96 84 maintenant 66 85 32 38 38 yanga numéro ni mama mo bana inshallah iba na so mais to jere dum adresse la bon to je ni ko kramo soirée ndoni ndo ni ko seku soirée ndoni ndo mais ndugule to de seku yi mais o ko ni yerman dado la chamanto do ni ko seku do mba do ko ni be wolo yoro la mais ni ko soirée mba do nguni en korbale ni amandem se na ma yabada o kuma na seku soirée o to je mais be ko kramo soirée ala kan ni sababa amina alhamdulillah wa kafa والصلاة والسلام على المصطفى
balma aslame balma DMS TV Jakan Suma fle baga bela jeni malikono ani malikoka me dansige ke anga bi emission mi nan kama ko Ramadan no sungolo nafa na bonya na barkaw ye bonya ba juma ba ko nafa ba juma ba kono an karamo ko nan balma ke al ustaz Seku Soare nyama ko sugoro la don maga bado anga mogola sella do almami do mogola kalana do me dansige ke bi don ma ko kena emission na ne emission ko fe na Allah subhanahu wa ta'ala manga joya irana do ko ngirani ma ba woro bi nyong son kene kan karamo ko ba wore mami jemungala be ga se awma aw balma ke na dinge do Abdul Aziz Muhammad Dumbia Madu Dumbia dinge Malik Kishki ambe masaba Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kambe so abama ambe bela jene foka bela jene wale nymando programmeur cameraman Shaka Traoré ma foka barkada ka wale nymanjo Chetrin Dijala ambe be foka be wale nymando haza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين